kunafoliye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba. K'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ. Ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ. Nin tun ye kunnafoli ye an ye kunnafoli min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission. Allah ka faamuya ko ɲuman di an ma. Assalamu alaikum. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Yirimajɔ Atetebugu 759 logement min ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ye san kelen baaraw daminɛnen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye
ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔ sɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1500 ye école franco arabe Kalifa Kasoge ale dayɛlɛ kun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco arabe Kalifa Kasoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ ATT-Bugu 759 logement olu ka suguni fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco arabe Kalifa Kasoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco arabe Kalifa Kasoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye kari su ye sibiri su ye min ye vendredi n'o ye juma ye ale tile kɔni binna bi pewu octobre kalo tile 10 an bɛ ale kɛnɛ kɔnɔna na su in na ye kibaruya telimanw olu waati ye fala ye kibaruya telimanw waati hukumu kɔnɔna na fana an bɛna munumunu salo caman kɛ bi sabula an bɛ taa nanzaralakaw fɛ yen ne ko an ka denmisɛnnin minnu bɛ balontan in na a k'o bɛ cogo di min bɛ ka taa ɲa ɲama ko ni minnu sera ka ɲɛ sɔrɔ k'olu bɛ taa fɛn na a ko ma nɔgɔn a fana a tɛ ka nɔgɔya u bolo k'aw ye 6 kɛ est-ce que u ma 1 ni 1 kɛ kunun a ma nɔgɔn dɛ a yɛrɛ bi taara don fo balontan ba waati fala ye an ka balontan kuma de ka ca balontan ka nisɔndiya di Mali ma an n'o famana sa dɛ an kɔni bɛ se kelen-kelenninw sɔrɔ ten nka est-ce que depuis Yaoundé yɛrɛ bɔra la anw ye finale kɛnɛ yɛrɛ y'an ɲɛna an m'a ye o san o san n'an ko ɲinan ka fisa n'an taara o bɛ juguya ni kɔrɔlen bana min bɛ farikolo ɲɛnajɛ la a tɛ se ka furakɛ o fala ye parce que anw fɛ yan mɔgɔw ye farikolo ɲɛnajɛ kɛ u ka wari sɔrɔ yɔrɔ n'u ka sɔrɔ kɛ yɔrɔ n'u ka tɔgɔ sɔrɔ yɔrɔ n'u ka jamu sɔrɔ yɔrɔ n'u ka tɔgɔ diya yɔrɔ ye jaabi fɛn fɛn bɛ sɔrɔ nafa foyi tɛ o la an ka mɔgɔw mago tɛ o la minnu bɛ na fana n'olu kan ka yɛlɛma don k'a fɔ ko ka fɛnw falen olu fana bɛ tila tuguni k'a ye k'a fɔ ko a ko ma nɔgɔn k'olu tɛ se ka taga n'a ye tagacogo sugu dɔ fɛ ko n tɛ ko FIFA ni kafu fala ye fan si fɛ mɔgɔ tɛ wari don fɛn na k'i t'a kɔlɔsi jamana musaka o de bɛ ta ka don farikolo ɲɛnajɛkɛlaw la farikolo ɲɛnajɛ bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ jaabi de bɛ fɔ jamanadenw ye kuntilenna de bɛ fɔ entraîneur min filɛ u bolo nin a ta wagati u ye mun fɔ
k'a ka na taa coupe du monde na o y'o de ɲini a fɛ Falaye e bɛ taa coupe du monde na e ma deli ka coupe d'Afrique ta fɔlɔ i t'i ka priorité kɛ coupe d'Afrique tali ye k'i ka priorité kɛ équipe ɲuman sɔrɔli ye ka denmisɛnnin ɲumanw dilan i fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ ka don ba la i yɛrɛ fɛ yen maa minnu bɛ yen ni olu bɛ farikolo ɲɛnajɛ dɔn u y'a ta u y'a baara kɛ u ye fɛn sɔrɔ a la ka tɔgɔ sɔrɔ a la ka nafolo sɔrɔ a la Falaye olu ye min fɔ an ye k'an ka denmisɛnninw labɛn dugu ma yan n'an ye denmisɛnninw labɛn dugu ma yan o bɛ fisaya an yɛrɛ ma ni tagali ye tuma o tuma ka taa mɔgɔ dɔ tɔgɔ lajɛ k'o ye maliyɛn ye ka t'o ɲini ka na n'a ye a tɛ Mali dɔn a t'an ka tabiya dɔn a t'an ka danbe dɔn fasoko ye mun ye a t'o dɔn a dɔn siɲɛ fɔlɔ ka na jouer Mali fɛ a ma bi dɔn an kun ale coupe du monde kelen tɛ a ma dan o jouer ko kelen fana ma n'a kɛra yan an ni Tunisie ka bɔlɔntan na a ye bɔlɔ minɛ gardien bolo ale bɛna min kɛ ale y'a lasegin gardien ma fana ko ko nin fana nin ye maa sugu jumɛn a siɲɛ fɔlɔ don ka jouer nin bɛɛ ye mun ye parce que jamana tɔw bɛ mun kɛ n'i bɛ ko so jɔ Falaye i bɛ supasuma ɲuman de k'a la o de ye mun ye i yɛrɛ fɛ yen ne hakili b'a la hali n'i ye Mali équipe ta Falaye ko minnu ye tɔgɔ sɔrɔ minnu ye koba kɛ Mali ye i b'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ye sokadenw ye n bɛ misali d'i ma waati min na ninnu bɛ taa Yaoundé 72 la joueur minnu tun bɛ yen ko olu yɛrɛ b'u yɛrɛ di k'olu tun bɛ bɔ ko olu tun ye tɔgɔbatigiw ye o la a tun tɛ tɛmɛ 2 kan min kɛra an yɛrɛ ɲɛna yan o ye Tunisie 94 ye Falaye o Tunisie 94 n bɛ se k'a f'i ɲɛna mɔgɔ 5 fo ka taa 6 ma n b'o tɔgɔ f'i ɲɛna olu si tun tɛ professionnel ye Nani denkɛ 2 Ala ma hinɛna Bɛnkɛ la Sori Ibrahima Ture Bɛnkɛ ale tun bɛ jouer kɔnɔna na yan Basala Ture o min y'a dɔgɔnin o tun bɛ yan Ablaye Traoré o tun bɛ jouer yan Ousmane Farota Ala ma hinɛna gardien ale tun bɛ jouer yan Sulemani Sangare tun bɛ jouer yan Yatuma Job tun bɛ yan min ye ɲɛfɔmɔgɔw ye Sumela olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ jouer anw fɛ yan maa min tun bɛ jouer kɔfɛ o tun ye Ousmane Soumano Seku Sangare ale ni Ferdinand mun hakili tora minnu tɔgɔ la o ye n t'a tɔ bɛɛ tun ye soka ye wa dege karamɔgɔ fana tun ye soka ye Mamadu Keyita Kapi Falaye o y'a sɔrɔ stade joli b'a bɔlɔntanw o tun ye bɔlɔntanw ye Real stade tun ye bɔlɔntanw ye Segu dulatigɛ terrain tun bɛ yen Moti bɔlɔntana ŋanaw tun bɛ bɔ yen ka na Moti yɛrɛ bɔlɔntana min di Mali ma a ka ca ni ba n'a si ye nka bi n'a fɔra ko bɔlɔntan yɛrɛ bɛ kɛ ko Moti yɛrɛ tɛ première division na Segu tɛ première division na walima équipe bɛ première division na a tɔn joueur bɛɛ bɛ Bamakɔ yan a bɛɛ u kɔni bɛ taa jouer dɔrɔn Segu tɔgɔ kama mais a bɛɛ bɛ Bamakɔ yan u ka entraînement kɛyɔrɔ bi yan u ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ Bamakɔ yan o bɛ se ka kɛ o tɔn cogo o dugudenw b'u yɛrɛ ye o tɔn kɔnɔna na cogo di Falaye k'aw ka jaabi sɔrɔ o waati kelen na mun bɛ ka fɔ an ye k'an ka fédération ɲɛmaaw k'olu bɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ jɔyɔrɔ sugu jumɛn a bɛ ka mun ɲɛ an ka jamana ye musaka min bɛ bɔ ka don farikolo ɲɛnajɛ la a bɛ ka mun de ɲɛ a jaabi ye mun ye jamana ɲɛmaaw kan ka wuli k'u ɲɛsin o de ma Falaye an ye wari da aw ma an ka se ka jaabi de sɔrɔ an tɛ taa ɲɛ an tɛ ɲɛ sɔrɔ an tɛ ka foyi sɔrɔ a la ni dusukasi tɛ suko ni dugusajɛ cɛ bɔlɔntan de ka di maliyɛn ye nka anw de tɛ ka se ka se sɔrɔ a la mun na mun y'a problème ye mun de bɛ yen Falaye gɛlɛya damadɔw bɛ yen f'u k'olu furakɛ minnu ko k'olu ka wari sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ la a tɔnɔ k'a dun ani minnu ko n bɛ n ka wari don a la u k'olu woloma ka bɔ ɲɔgɔn na farikolo ɲɛnajɛ fɔlɔ an ye min don a la k'a daminɛ Amari Ndaw la olu minnu y'u tiɲɛ bɛɛ don a la ka taa se Motikaw ka belebeleba ninnu ma Falaye ninnu ye wari de don farikolo ɲɛnajɛ la koyi wari sɔrɔ yɔrɔ tun t'u bolo dɛ nka bi an ɲɛ bɛ mun na fɛn fɛn bɛ girin-girin a ko la e yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ an ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo Falaye o ta i k'u lajɛ kɛ jɔyɔrɔbaw b'u bolo jamana yɛrɛ kɔnɔ o t'u bɔ ko fo jamana fana nin jɔyɔrɔ fana k'o sɔrɔ o tuma mun de bɛ yen k'u t'o sɔrɔ u sara la jamana jɔyɔrɔba bɛɛ b'u bolo o t'u bɔ ko fo farikolo ɲɛnajɛ u ka don fana kɔnɔ mun de bɛ yen na anw tɔw t'o dɔn o dun ko fu don o de bɛ fɔ bɛɛ ɲɛna ko fu de don ko sara t'a la nka salon an bɔlen Côte d'Ivoire ka na u ma wari da k'a sarala tabali kan yan u yɛrɛ ma bɔ k'a kuma fɔ a mun bɔra a la jamana de bɛ musaka ta a yɛrɛ ka wari ko parce que équipe nationale don k'a don a la tɔnɔ min bɛ sɔrɔ ko jamana da tɛ don o kuma na ne ma se k'o de faamu Falaye FIFA ni CAF mɔgɔw bɛ se k'u ta fɔ kɛ mais min ka ɲi i ka jamana ma i b'o fana sira ta dɛ parce que an sera yɔrɔ dɔ la sisan
fɛn dɔw tiɲɛ wagati sera Falaye an y'a fɔ a kɛra mɔgɔ ɲɛna ko tɛrɛjuguya kan an ko Côte d'Ivoire tagali man di an na u ɲɛna ko juguya kan don équipe de tɛ yen ballontan ye min ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ballontan dɔn Falaye fo yɔrɔ dɔw la a ka fɔ ko a gɛlɛra cogo o cogo karisa bɛ se ka bi kelen don ko kɛra cogo o cogo ani mɔgɔ o mɔgɔ bɛnna o ta anw bolo joueur ba ta an bolo ballontanna dusuma ɲɛnama t'an bolo a bɛɛ tɔgɔ min Amari ɲɔgɔnnaw u yɛrɛ caman lajɛ kɛ Falaye bi min yɛrɛ bɛ ka mɔgɔw tɔw bɛ dusu tiɲɛ a ko la o de ye mɔgɔ tɔgɔ mana kɛ maliyɛn jamu b'i la dɔrɔn u bɛ t'i nɔfɛ ka na n'i ye a tɛ ɲini a bɔra min jɔnni don mun de don a bɛ faso dɔn wa a tɛ faso dɔn wa jamana kanu b'a la jamana kanu t'a la ayi o si tɛ ɲɛɲini a tɔgɔ ni Mali jamu dɔ ye kelen dɔrɔn an ka taa nɔfɛ ka na n'a ye a bɛna mun de kɛ k'an ka to o la k'an k'an sigi ko k'an da de ko k'an bolo fila d'an sen kan k'a ka ɲi fɛn jumɛn ka ɲi Falaye jamana jumɛn fédération président b'i to kaso la k'i bɛ kupu ta o bɛ se ka kɛ cogo di an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ni fɛn t'a kɔ u k'a bɔ k'a bila Falaye n'a ma ɲɛ kɔni ko a bɛ yen ko fɛn t'a kɔ kiiri kan ka baara min kɛ kiiri k'a ka baara kɛ a taa n'a bila a ka dɔn pour que a ka nin ko in fana ka ban mais anw ka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ hali n'ale bɛ kɛnɛma yɛrɛ an bɛ mun sɔrɔ parliba kobaw fɛn minnu bɛ yen mun tɛ foyi lase farikolo e ka Mali championnat ta k'a lajɛ kɛ denmisɛnnin minnu bɛ jouer Mali championnat o ta i k'u lajɛ kɛ u kɛcogo dɔrɔn lajɛ mais mun tɛ yen min tɛ di ballontan min tɛ don ballontan na n'i y'a labɛn ka ɲɛ an dafɛ jamana bɛɛ lajɛ bi bɛɛ bɛ ka taa k'an to a bɛɛ Mauritanie nana an fɛ yan ka na an ka ballontan lajɛ Sénégal nana an ka denmisɛnnin ballontan lajɛ Côte d'Ivoire kɔni kuma tɛ o an n'o tɛ kelen ye yɛrɛ mais mun b'a kɛ parce que anw fɛ yan minnu ko ko olu kan ka fɛn sɔrɔ a la ala lajɛ Bamako yan ligi sigi ligi a bɛ fɔ ko i tɛ k'a ye a bɛ f'i ɲɛna championnat daminɛ Falaye an b'i ka équipe lajigin ɲinan hali ni i bɛ se i bɛ lajigin wa championnat bɛɛ bɛ ka kɛ Bamakɔ équipe fana ye hali ni ye Seku ka ta n'a ka équipe bɛɛ bɛ Bamakɔ yan nafa jumɛn b'o la wa ɲɛmaaw kan ka nin de lajɛ minnu bɛ yen ni namara kɛr'u la minnu bɛ yen n'u dusu kasira minnu ka wariw donna a la minnu y'u yɛrɛ di minnu y'u segew kɛ n'an tora o la denmisɛnnin minnu ɲɛji bɛ bɔ u tali f'u ka wari sara i ka jouer carré la i bɛ wari sara junior la i bɛ wari sara équipe nationale la fana ko ka wari di don min na ministre fɔba ko joueur ka wari bɛ c'u ma compte fɛ Falaye banque fɛ a y'a kɛra ko i ye sanga sigi fédération malienne de football kɔnɔna na parce que dɔw fana bɛ balo o de la u b'a fɔ ko mais e fana sa 500 dɔrɔn e bɛ mun k'o la non bon a ye k'a ta sa a ka ɲi o tɛ ka condition nali yan ni e b'o di tuma o tuma lisi bɛ bɔ ka se k'e tɔgɔ tɛ k'a la e sera e ma se e tɔgɔ bɛ k'a la nin degun de b'an ka fari ne b'u ye tuma o tuma an ka taa assise kɛ an ka état généraux kɛ a bɛɛ bɛ kɛ ka mɔntɔ ka bila ye mɔgɔw bɛ bɛn fɛn o fɛn kan a si tɛ bɔ a sira fɛ a kelen a ma deli ka bɔ a sira fɛ u kɔni bɛna dɔrɔn ka n'u sigi ka kuma ka tila ka taa n'u yɛrɛ ye ten fali sara boci banna pa paga tɛ bɔ a la sisan an b'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ ni faso nafolo de bɛ don a la fɛn dɔ ka fɔ an ye ten waati dɔ kuma sera parce que hali an taatɔ filɛ coupe d'Afrique min na min furugufurugu min bɛ équipe in kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la o ko min bɛ équipe in kɔnɔ bi bɛɛ ɲɛ b'a la maa si a dogolen tɛ maa si la Falaye min yɛrɛ dusukasi bɛ ne na bi o de ye ko an ka denmisɛnnin dɔw bɛ yen olu ka équipe minnu si ma san 23 sɔrɔ o maa kelen tɛ bɔ Mali kɔnɔ hali entraîneur yɛrɛ tɛna yan yɛrɛ nka Mali passeport bɛ ta ka di olu ma u bɛ jouer man ni Mali tɔgɔ u bɛ taa match amical ni fɛnw kɛ fosi tɛ bɔ a la a ka ɲi quoi c'est à dire anw kɔni kɛlen don dɔrɔn tɔgɔ b'an na dɔrɔn a banna quoi ballontannaw bɛ ballon ta Mali kɔnɔ olu t'o équipe in na Falaye entraîneur b'a kun fɛ joueur bɛ taa zanni kelen karisa don wa an n'a kumana an bɛɛ bɛ faransi ɲɔgɔn kan an bɛ Europe wala a ka ɲi a y'a wele ka na n'a ye u b'u fara ɲɔgɔn kan u bɛ taa jouer ko Mali tɔgɔ maliyɛnw yɛrɛ b'u ye jouer la hali u t'u dɔn yɔrɔ kelen ye u la Falaye nin bɛ se ka kɛ cogo di entraîneur pi bɔgɔden b'an bolo yan Bako Seku bɛ yan Jibril Dramew bɛ yan Janew bɛ yan Fanyeri Jaraw bɛ yan u y'u ka preuve kɛ ka tɛmɛ dugutigi bɛ yan cɛ tɔgɔ di Murule u bɛ yan Bayiba ninnu bɛɛ bɛ yan dɔ sera a sera sisan a ka lajɛ ten sa min bɛ yen farikolo ɲɛnajɛ ko in na a ka lajɛ parce que jamana bɛ ka min don a la bi a darawuli ka bon ne Falaye avion bɛ affrété ka di ninnu ma de k'u ka taa ballon ta ka avion loué ka d'u ma k'u ka taa ballon ta
y'o ye Tunisie match la yan mun ma kɛ Mali Tunisie la mun ma kɛ retour la fala ye mun ne bɛ yen ko jamana mun kɛ o la ala wari da tɛ dɔn mɔgɔ si t'a da dɔn mais a jaabi kɛra mun ye sisan an kɔni b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ Mali balontan ko u k'aw sigi u ka tiɲɛ fɔ u ye an ka wagati dɔ ta an ka sɔn denmisɛnninw minnu b'an ka centre de football n'an ka académie kɔnɔna na fala ye u k'u labɛn k'u dilan k'u ɲɛ don nataw la an ka jaabiw ɲini an ka bɔ walidenw tɔgɔ tali la kunfɛ ten ka na n'u ye ten an ye nin tɔgɔma an ye nin kɛ tan entraîneur yɛrɛ bɛ taa yaala la tuma bɛɛ k'a bɛ taa joueur fara ɲɔgɔn kan a bɛ tila ka t'u tɔ kari ɲɔgɔn na ye u bɛ fɔ mais bɛɛ ɲɛ t'a la fala ye Mali entraîneur bɛ taa yaala ko a bɛ joueur labɛn a bɛ taa dɔ fɔ dɔ ɲɛna ale b'a fɔ ko dɔ cɛ ka jugu dɔ ka surun dɔ ka jan est ce que nin entraîneur ka baara ye k'e k'a lajɛ n'a bɛ se balontan na e ko dɔ ka jan dɔ cɛ ka jugu dɔ cɛ ka ɲi cɛ ɲuman ni cɛ juguya de bɛ balontan na an tɛ tariwo wɛsi cɛ ka ɲi yan nka cɛ jumɛn tun bɛ se ka don a kan fala ye Mali ye balontanna ɲɛnamaw sɔrɔ dɛ Mali ye balontannabaw yɛrɛ sɔrɔ nka u maracogo n'u baarakɛcogo o de y'an cɛ wa n'o ma falen mara min bɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔ n'o ma falen an mago bɛ se min na a tɛ se ka sɔrɔ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na an ka kibaruyaw la complexe scolaire Mamadou Camara niso kologiria bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la complexe scolaire Mamadou Camara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabɔlen don a kama denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fondamentali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Camara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalo sara ye 2000 primaire ta ye 3000 complexe scolaire Mamadou Camara dagalen filɛ Banagabugu cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban fala ye an bɛ taa sɛbɛ la farikolo ɲɛnajɛ ye tulonkɛ ye nka tulonkɛ min don sɛbɛlama don dɛ baro kɛlɛtigi n'o ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan nin kalo in tile 10 n'o ye bi ye wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ Zancɛbugukaw fɛ Buguni marabolo kɔnɔna na fala ye ka kɛ ni kibaruya minnu n'u y'olu sɔrɔ bamancɔlen jugawale kɛbaaw k'u bɛ taa u tun bɛ taa u ka balo n'u ka minɛnw dɔw ta dugu dɔ kɔnɔna na n'o ye Mamisa ye Mamisa dugu u y'u sɔrɔ yen de taa ni ka segin la ka taa kɛ u la ye Zancɛbugu kɛrɛfɛla la fala ye a ma bɔ foyi fɛ moto su bɔrɔntɔlen moto ni bololaminɛnw armée kɔni y'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Zancɛbugu ale kɛrɛfɛla la dugu min n'o ye Mamisakaw fɛ yen ye sigana kun kɛra ni dugu in na maa caman tun ye dugu in kofɔ k'a yira sa k'a fɔ ko wolomasiri tabaw k'olu taara yen fala ye min ye baro kɛlɛtigi ye ko dugudenw k'u hakili latigɛ bamancɔlen jugawale kɛlɛli k'a bɛ to senna jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ hukumu kelen kɔnɔna na fana baro kɛlɛtigi y'a yira sa k'a fɔ ko bi kalo tile 10 u ka sɛgɛsɛgɛliw n'u ka wulikajɔ dɔw fana bɔra sababu ɲumanba dɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye bamancɔlen kɛbaaw ka guwa 5 o kun turulen don kungokolo fandanbada dɔ kɔnɔ Jaka kɛrɛnkɛrɛnnenya barawuli mara la fala ye ninnu de bɛ ka bingali kɛ Segu sira kan Segu bingalikɛlaw dɛ n'u y'u ka guwa 5 de karilen ta sisan barawuli marabolo kɔnɔna na kungokolo dɔ kɔnɔna na ko Jaka armée y'a yira sa k'a fɔ ko maa kɔni tun b'a yɔrɔ la u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu baro kɛlɛtigi ko sa ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri baara kɛko ɲuman wolomasiri tabaw bɛ o min na ko a b'u fo k'u waleɲuman dɔn ni ala sɔnna a ma ko min ye jamana fan 14 bamancɔlen jugawale kɛbaaw o kɛlɛli ko a na to senna yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na fala ye min ye kiiri min bɛ sigi wolomasiri tabaw ka kiirikɛyɔrɔ la n'o o ye tribunal militaire correctionnel ye ale ka baaraw kɛra nin kalo in tile 7 baara in senfɛ sa min ye kiiriso min sigilen don wolomasiri tabaw ka gun kan sa sɛbɛn 2 tun b'u bolo juge min bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ale Asana Dolo ye a ko sɛbɛn 2 in na sa fɛn min tun bɛ yen fɔlɔ o ye soldat de première classe Mohamed Aga Amadi ye
ale nominalen no sabula ko ale kɔni surasiw bɛ fɛn fɛn fɔ ko bonya wa ale ka sira fosi t'o la a ka d'a ye cogo min a b'a kɛ ten maa minnu don fana a tun ye kɛnɛ bila pewu fala ye ka kɛnɛ yɛrɛ bila koyi ka taa kunfɛ ko komi a ka ko a sɛgɛsɛgɛli barika ka bon u ye ale ka kiiri bila novembre kalo tile 18 a na kɛ o la min ye filanan min tun bɛ yen o ye soldat de deuxième classe Adama Jara ye Jarakɛ ni kiiri bunakun kan u ko ko ale kɔni kun ye siran ɲɛ ta ka ɲɛsin a ka commandant de brigade ma koyi n'o ye capitaine Amadu Jakite ye k'a n'o bila su bila yɔrɔ la sabula k'a n'o fɔra ɲɔgɔn kɔ dala mankan min ni Jarakɛ a yɛrɛ y'o kuma ɲɛfɔ kiiri bunakun kan fala ye ko tiɲɛ don ale tun b'a fɛ ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sɛgɛnnafiɲɛbɔ in ko a y'a ɲini yaasa a ka se ka taa cogo min na kiiri bunakun kan sa u y'a ɲininka ka ɲininkali busamisɛnw kɔ a la kosɛbɛ a ko faali k'ale bɛ se k'o ta cogo di ko k'o ɲɛsin a ka ɲɛmaa ma ko ɲɛmaa ye ɲɛmaa de ye o la sa min ye kiiri yɛrɛ kɛnɛ kan ye kapitɛni Marukani ale y'a yira sa k'a fɔ ko a nana ni daluya minnu ye fala ye o b'a yira sa k'a fɔ k'a kun t'a fɛ k'a ka ɲɛmaa in fa han ko min ye Adama ye ko ale kɔni bilara sa a bɛ se ka taa ka sɔrɔsiya baaraw la sabula daluya mun fɔra k'a fɔ k'a kun kan ka k'a ko k'a b'a ka ɲɛmaa fa o daluya o ma dan kɛnɛmaya sanuko ta nasira fɛ sanubɔyɔrɔ kura min b'an fɛ yan sa n'o ye Mayini Somisi ye olu ka ɲɛmaaw tun bɛ premier ministre fɛ yen taama la min ye Christopher Eger ye ale ni premier ministre a n'a tɔw olu bɛɛ lajɛlen bisimila bi fangabulon kɔnɔna fala ye olu de sa u ka sanubɔyɔrɔ ye o bɛ Siyamakaw fɛ yen min ye PDG in ye a nana ka na ɲɛfɔli kɛ premier ministre ye nisɔndiya min b'u la sa u bɛna n'u ka sanu bɔli min daminɛ ani sanu baara min daminɛ nin waati in na tiɲɛ don Mali y'a ka sanu sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen falen maa kofɔlen ko k'o bɛna taa ko gɛlɛya n'a ta bɛɛ k'u na fɛɛrɛ sigi sen kan sa yaasa ka se ka min ye layidu minnu n'u y'o ta k'olu timɛ a ko k'olu nisɔndiyalen don koyi nin waati in na u bɛna na sa ka na baara kɛ yaasa Mali k'a ta sɔrɔ olu yɛrɛ k'u ta sɔrɔ premier ministre a ka jaabi la a y'a yirula sa k'a fɔ kɔni ko Mali kɔni nin waati in na wa fala ye anw ka sanu bɛ bɔ nka bɔ k'an b'a la dɛ a ti cɛ ka taa ten kun fɛ tuguni a na ko an yɛrɛ fɛ yan nin waati in na an ka koyɔrɔ n'o ye rafinerie o ma sigi fɔlɔ nka sariya sɛbɛn b'an kunna n'o ye code minier ye o y'o danganamaya bɛɛ lajɛlen ye wa maa minnu sɔnn'u ma sa n'olu kɔni nana k'u bɛna baara kɛ an fɛ u k'a bila u kunna sa ko kɔni o nafa fɔlɔ dugudenw olu de kan ka o ye minan minnu bɛ sa sanu baarakɛyɔrɔ la sanu fɛnw bɛɛ lajɛlen ani a maaw a kun fɔlɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa dugu ale kɔnɔna na n'a ma sɔrɔ i na taa fa wɛrɛ fɛ balo minnu n'aw b'o dun a n'aw bɛ baaramisɛn minnu kɛ fala ye k'a fɔ sa k'e sigilen don Siyamakaw fɛ yen k'e bɛ t'o ɲini Zanjabugu o tɛ se ka bɛn n'i y'a ɲini Siyama n'i m'a sɔrɔ tuma min o kɛrɛfɛ dugu bɛ t'o la yaasa olu bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min wa sanu fana n'i ma ɲɛ a bɔli kɔ fala ye min ye sigida lakana ko ye k'i hakili t'o la waati yɛlɛma kɔlɔlɔw fo ka taa se min ma premier ministre ye nin bɛɛ lajɛlen dan tigɛ u ye wa fana k'u k'a bila u kunna k'a fɔ sanu nin waati in na wa fala ye a ti ɲun ka taa tugun dɛ an b'a koya k'a jɛ pasi ni fɛn fɛn bɔra la o bɛ to anw bolo i ka sanu kulukutu a bɛ jate ka d'i ma ni maa minnu jɛra n'o ye olu ni Mali na baara kɛ jateminɛw y'a yira fala ye ko nin waati laban in na siraba min bɛ bɔ Kurikaw fɛ yen ka taa Kucala ko sira in k'a ma nɔgɔn fala ye bamanci wale ni ɲugawale kɛbaw k'u kɛlen don ka t'u daga ye tile nin waati dama in na maa minnu bɛ don mɔbili kɔnɔ sa ka bɔ Kurikaw fɛ yen ka na k'u b'olu bɛɛ lajɛlen mɔmɔ nin waati laban in na u yɛrɛ y'a ɲini u fɛ sa siraba in kan n'o ye route nationale 14 ye k'u ka cɛw sigi kɔfɛ ka musow sigi ɲɛfɛ han k'u k'a kɛ ten ko yaasa u kana dorogo ɲɔgɔn na duguden caman y'a yira sa ka fɔ ko nin sira in kɔni kan k'a ka gɛlɛn nin waati in na kuma tɛ a bɛ taa bɛn ni Mali ni Burukina dancɛ ye Kurikaw olu fɛ yen Moti ko nin y'a tile 4 ye Motikaw bɛ dibi la han fala ye sudu baba k'u ka kuran bɛ di ni min ye n'o y'u ka groupe électrogène ye ko ale binna kɔni ale dɛsɛra pewu kabini nin kalo in tile 7 sa fo kana se bi ma n'o ye juma kalo tile 10 ye sudu babakaw kɔni bɛ dibi la dɛ ko fɛɛrɛ ka tigɛ sa yaasa ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na min ye waleya in ye fala ye a kɔlɔlɔ seren n'o sɔrɔkɛlaw ma han baarakɛlaw ni kɛnɛyatigiw maa minnu bɛ n'o ye bololamisɛnninkɛlaw ye fɛn fɛn bɛ balo kuran na nin waati in na k'a degun seren n'o bɛɛ lajɛlen ma Moti n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko wuli ka jɔ ka kɛ énergie k'a ka taa ka groupe lajɛ fala ye sɔngɔ n'o ye Karajogo ni dadumunifɛnw ye Kajolokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko sɔngɔw yɛlɛlen don nin waati in na min ye nafɛnw ye sa guwan kɛnɛ ale kɔni tun bɛ sɔrɔ nin waati laban na dɔrɔmɛ 10
o taara yɛrɛ sɔrɔ 44 nin waati in na min ye den 5 dɔrɔmɛ Falaye Gwaɲɛnɛ a kɛnɛ den 5 40 ha o ti dɔrɔmɛ 4 ye o kɛrɛfɛ tomati min tun bɛ feere n'o ye tomati kɛnɛ ye o tun bɛ feere maaw ma 20 o taara yɛrɛ sɔrɔ 60 la Falaye supɔmu k'o fana yɛlɛla o fana sɔngɔ fana yɛlɛla tuguni min ye feerelikɛlaw ye olu ko sɔngɔgɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi siraw tigɛlen don wa min ye muso minnu bɛ nakɔlafɛnw sɛnɛ olu bɛɛ lajɛlen talen don kungo la nin waati in na luluni min ka surun la kosɛbɛ Falaye luluni fana bi sira a ka gɛlɛn ye kosɛbɛ sabula bamanciwalekɛbaw kun kɛlen don ka sira tigɛ ko y'a to min ye kajolokaw kɔni ka nafɛn sɔrɔ ɲɛnamaw yiri kungolafɛn ɲɛnamaw sɔrɔ yɔrɔ ye min ye o ye luluni ye kajolo ale marabolo kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa bankasikaw fana fɛ yen labɛn bɛ senna nin waati in na Falaye ɲɔtigɛ ko labɛn de bɛ senna a dɔgɔkun kelen nin sa min ye ɲɔw kɔni ye u y'olu kan ka olu tigɛ ka t'u tonto k'u kɛ siriw ye k'u bila yen yanni u gosi waati cɛ tile 2 in na min ye bankasi kɔni n'a lamini bɛɛ lajɛlen na Falaye dɔngɔdɔnka tɛ ka kɛ maa si negela ye maaw bɛ ka ɲɔgɔn wele a ye na koyi an ka malo n'an ka ɲɔw ɲɛna cogo min an k'u tigɛ joona ka t'u lasago yanni u ka ja ka se ka baara kɛ min ye sɔ ye Falaye k'o fana yɛrɛkɛlen n'o ye nka u bɛ k'o to yen u ka mɔ tile k'o bɔ kosɛbɛ yanni k'o tigɛ ka t'o bila yen sɔkala fana k'u bɛna n'o fana labɛn bankasi kɔni maa caman nisɔndiyalen don ɲina ko n'a ko sera ka to tan cogo la ko ala barika la k'u kɔni u b'u tɛgɛ nɔ han ko ɲinan samiya a ɲɛn'olu fɛ ka tɛmɛ ni salo olu de ma fini fana kɛ yan ka taa fini kɛ u ka so kɛrɛfɛ u ka tila ka taa jɛnya ni du yɛrɛ bɛɛ lajɛlen hɛ dɔngɔnɔw bɛ baara la an b'u fo nka jaba fana bɛ ɲɛ u fɛ yen dɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kɛrɛli kalo Falaye min ye jamanakuntigi ye ale baaraw kurunbɔ karili kɛ bi nin t'a tako 30nan ye sawa min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye Général d'Armée Asimi maa min ka kɔrɔ ni Bamakɔ bɛɛ ye a taar'o fɛ yen bi jumadonya in na Bakɔ Jikɔrɔ ni Para sigida 4nan ale kɔnɔna na waleya in kɛnɛ ka sa minisiri min bɛ ni ale bɛ kɛnɛya ko kunna ani ɲɔgɔn dɛmɛ n'o ye colonel major Asa Bajalo ye ale tun bɛ yen Bamako baba gouverneur Ablaye Kulibali tun bɛ kɛnɛ kan directeur général min bɛ caisse assurance kunna n'o ye SMSS ye Isaka Kɔnɛ ale tun bɛ yen min ye INPS ye ka taa se Kanam ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ye Falaye Anam olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ka taa fara marabolo 4 na ale ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen kan ni ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kalo in a denfa jala sirilen don maa min fɛ n'o ye an ka cɛkɔrɔba ye Elhaji Seydou Sangare ale fana tun bɛ kɛnɛ kan yen ka taa fara kalo in yɛrɛ kɔnɔna na sa dɔgɔkun 4 minnu bɛ yen olu fana denfaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye waleya ɲɛ sa a bɛ tali kɛ min na hakilila jigi o ka kɛ sabula Bamakɔ kɔnɔna na maa min tun ka kɔrɔ ni maa bɛɛ Falaye o tun ye muso ye Mayimuna Sangare ale ka kalifa minɛ a la octobre kalo tɛmɛnen n'o ye salon ko octobre kalo tile 15 ale ka kalifa minɛ a la k'a si to san 115 la yaasa sa ka maa wɛrɛ bila ale nɔ na sɛgɛsɛgɛliw y'a yira sa k'a fɔ ko maa min bɛ yen bi n'o ka kɔrɔ ni bɛɛ ye o kɔni o ye Namori Keyita ye Namori ale si bɛ san 113 la bi a kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen don min ye Bakɔ Para Jikɔrɔnikaw olu fɛ yen ma a yɛrɛ bangera san 1912 san Bamako den 11 b'a bolo ani muso 1 mɔden 20 o bɛ a bolo a ka baara bɛɛ lajɛlen ne lamɛnli ye ani aw lamɛnli ani arajotigiw lamɛnli wa n'a ye baro daminɛ tiga kɛrɛfɛ a ti jɔ maninka don maninka cɛkɔrɔba k'a kɔni mana baro daminɛ Falaye le guerre ni la guerre a b'a bɛɛ lajɛlen lakali ala ka sija ni kɛnɛma d'a ma hali bi jamanakuntigi ale selen kɛnɛ kan ye a bisimilara min ye cɛkɔrɔba ɲuman in ka bulon kɔnɔna na Falaye denmisɛnw ni maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen wulila sa ka min ye Asimi k'ale kunbɛn ka sigiyɔrɔ d'a ma a fana tɛgɛ falen nana Falaye sabula min ye woro ye o paɲɛ ɲɛ kelen o dira cɛkɔrɔba ma sagajigi 1 birifini min ye seli tapi ye kɔlɔsi enveloppe n'o ye enveloppe belebeleba 1 ye miliyɔn 1 b'o kɔnɔ u y'o fana di Namori Keyita ma Namori ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma ko a tɛ fɛ a ka danni nali ma dɛ k'a ka to ka na k'o de ka d'ale ye a y'a yira fana min ye jamanakuntigi la ko dugawu kɔni su ni tile u b'o k'a ye a n'a jɛɲɔgɔn n'a baaraɲɔgɔnw bɛ se ka bɛn cogo min baara ka se ka ɲɛ a bolo min ye Asimi ye yan'a k'a kɔ don u jɛra ka fatiya ta u ka kin alimami ale tun bɛ yen
tanunu ni bonyali kumaw caman fɔra fala ye jamana yɛrɛ bɛ se ka ba sigi cogo min ye ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o bɛɛ lajɛlen o dantigɛra n'ala sɔnna ma sini Namori Keyita ye min fɔ bamanankan na an n'o di maaw ma tileganfɛla la Kayikaw fɛ yen ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo labɛn bɛ sen na yaasa ka se ka baara kɛ ka ɲɛ sa olu fɛ yen dɔgɔkun 4 min bɛ kalo in kɔnɔna fala ye o denfajala bɛ maa minnu bolo olu bɛɛ lajɛlen welela gouvernement fɛ yen baara kan ka kɛ cogo min na ani ko ka ko sigi sen kan cogo min na o labɛnw ka taa se kunnafonidi ko ma o y'o bɛɛ lajɛlen dan tigɛ ni o bɛ ka kɛ Kayi Kulukorokaw fɛ yen boloci bɛ senna fala ye min ye baganw ka boloci ye o bɛ senna Yubaba i b'a dɔn k'a fɔ ko octobre kalo tile 9 ale kɔni tun ye yamaruya di ko baganw sa n'o ye bagan misɛnw ye olu ka boloci bɛ se ka sigi sen kan cogo min na kalo 3 in kɔnɔna na a yera k'a fɔ sa ko min ye bagan 1,15 fala ye an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ olu ka sɔgɔliw kan ka kɛ minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni bɛna kɛ a diko fɔlɔ ye yaasa bagan misɛnnin minnu bɛ yen olu bɛ se ka kisi bana ma cogo min samiya banda in o yɔrɔ la a yira sa k'a fɔ ko min ye nin bana in ye fala ye k'a kɔni tun ye tiɲɛni don an kun dɛ fo ka taa se sefa wari miliyari 7 ma a kun y'o de don Mali kun degun na san tɛmɛnenw na kunbɛli bɛ ka kɛ a la zen Direkaw fɛ yen barosigi kɛra sa yaasa maa minnu bɛ yen n'olu kan ka mara baaraw kɛ ani yiriwali baaraw kɛ ka ɲɛfɔli k'u ye u ka se k'u ka musakaw kamaru cogo min kalo tile 8 a n'a tile 9 u y'o lajɛ kɛ mairie kɔnɔna na sa yaasa ka dɔ fara u ka dɔntaw kan yaasa musaka min bɛ sɔrɔ nagakɔrɔlaw la fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don sen kan u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na balaw ka olu sigi sen kan UNICEF ale ni ONG ADER n'o ye baɲumankɛtɔw ye ka fara Mali gouvernement kan sa ani mairie bolofaraw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in ale kɛnɛ kan fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa sa primature la tuguni diinɛtigi minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye diinɛkuntigibaw ye olu tun bɛ premier ministre fɛ yen bi jumadonya in na juma jiginnen fala ye diinɛ jumɛnw don min ye o conseil islamique ye o ɲɛmaaba n'o ye Usmani Sherif Madani Aidara ye pasteur Nok n'o ye église protestant ka ɲɛmaa ye ka taa fara sa min ye catholique olu ka ɲɛmaa ka fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen nana jamanadenw ka kumakan ye mun ye laɲiniba min bɛ jamana kɔnɔ bi kɔnɔ o da premier ministre tulo kan a bɛ se ka mun f'u ye u ka se ka seliw ni batow sigi sen kan jamana yɛrɛ bɛ se ka senkɔrɔma don cogo min na nin waleya in na kumatigi tun kɛra maa min ye u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'o ye diinɛ ɲɛmaaw bɛɛ tɔgɔ la o kɛra Usmani Sherif Madani Aidara ye a y'i dantigɛ n'o ye sirifukɛ ye bani ka ɲɛfɔli kɛ premier ministre ye fɛɛrɛ mun b'u bolo olu kɔni olu diinɛtigiw fala ye k'olu ta ye dugawu don ye jamana bɛ se ka kɔlɔsuma ka ba sigi cogo min premier ministre ko sa ko nin diyara ye kosɛbɛ u nana ka na nin min kɛ nin ye a b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn dugawu dugawu n'o bɛ kɛ Mali ye ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ olomasiri tabaw n'an ka jamanadenw bɛ se ka lakana cogo min na premier ministre a y'o ɲini u fɛ min ye premier ministre fana a y'a ɲini u fɛ fana fɛn o fɛn b'u se ye min ye fala ye u k'o kɛ jamana bɛ se ka kɔlɔsuma a bɛ se ka ba sigi cogo min na n'an bɔra yen ministre Ablaye Diop ale ni Katari lasigiden b'an fɛ yan n'o ka baaraw bantɔ don sa n'o ye Ahmed Abdulrahimani ye Mohamed Al Sanadi ye ale taatɔ don fala ye Qatar lasigiden don wa min ye lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'u b'a fɔ ma ko doyen de corps diplomatique o fana ye ale ye Job kɔni y'a wele surafana kɛnɛ kan ka bonyamasegi k'a ye jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la baara mun n'a sera ka olu kɛ a n'a ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan Mali ni Qatar jamana ka se ka yiriwali baaraw kɛ ka ɲɔgɔn faamuyaw kɛ bɛn ni kelenya ni hukumu kɔnɔna na ani Mali lasigiden minnu b'u fɛ yen baara minnu bɛ se ka kɛ fana fo kana se ale yɛrɛ ka hakilina ɲuman minnu sɔrɔla wale ɲuman dɔn kɛra ye donbolo kɛra ye Job fɛ n'o ye tableau ni ye fala ye a ka to ka a yɛrɛ ɲɛnafin bɔ n'o ye n'a ye o ye a hakilina jigin Mali la maa kofɔlen ko n'a kun danna ale ma ale tɛ taa koyi k'ale ye maanifinya min ye yan sugu siraw kan denkulikɛyɔrɔw la kɔɲɔkɛyɔrɔw ni janajakɛyɔrɔw la fala ye ko tiɲɛna k'a a bɛ misali bɔ wa ko ale Mali tɛ bɔ ale kɔnɔ fiye tuguni ko ni u ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kun ko nin y'ale ka baara yɛrɛ bannen pe ale tun bɛ to yan han sabula jamana in ale y'a kanu a diyara ye kosɛbɛ fala ye Jɛnɛba Sek i b'a dɔn han kana e bɛ se ka Jɛnɛba Sek tɔgɔ bɛɛ dɔrɔn ten i b'a fɔ i b'a dɔn de ɔhɔ ale de ye bataki dɔ ci an ma fala ye ko sanu dɔ de tununa sanu min tununa ale de ja filɛ nin ye fala ye sanu in ale buramuso de ta don a dɔgɔkɛ n'o ye Bako Sek ye i b'a dɔn k'a fɔ ko o fana ye dege karamɔgɔ de ye Mali kɔnɔna na yan n'o ye balontan dege karamɔgɔ dɔ don ale muso o de ka sanu ye nin ye a kun kan ka taa d'a ma Faransi yaasa sa ka se ka sanu in ta Jɛnɛba Sek ka du de kɔnɔ Kalabankura
ka na n'a ye zɛrini na anw fan fɛ yan fala ye min ye sanu ye a dira sigiɲɔgɔnden dɔ de ma a buruna ale kɔ ayiwa a ko ten dɛ a ko sanu buruna ale kɔ kalabankura ani zɛrini ni ɲɔgɔn cɛ jɛnɛba sɛki ko la sa k'olu b'a ɲini maaw fɛ maa mana sanu ye fala ye i k'a lase u ma bonya belebeleba b'u bolo ka da i tulo kan nka sanu yɛrɛ a sɔngɔ bɛ bɛn min ma i b'o dɔn wa ere wari 7000 a bɛ bɛn sefa la 4,400,000 ani 100,000 4,500,000 a bɛ bɛn o de ma sefa wari la wa ko sanu in tununnen kamalennin nalen ka na f'u ɲɛna fala ye u taara ko ɲɛfɔ min ye komisariya min bɛ Bakɔ Jikɔrɔni n'an b'a fɔ o ma ko 15e arrondissement min ye commune 5 tribunal ye u taara da o bɔgɔ jɔnnen kan nka u ko a ka ɲi u k'a fɔ sabula ni mɔgɔ dɔ nan'a ye i kana k'i ɲɛna ko fɛn dɔ ten i ka se ka u labɔ a kalama donc ni maa kɔni bɛ kibaruya dɔn sanu in na sa i bɛ se ka Jɛnɛba Sɛki yɛrɛ wele yaasa ko mana k'a la walima i ka anw yɛrɛ lasɔrɔ an ka se ka aw n'u bila ɲɔgɔn bolo yaasa baara in na a bɛ se ka ye cogo min ko ni maa min kɔni y'a ye i tɛgɛlankolon ti bɔ a la dɛ n ye mun f'i ye sanuko la n ko ni k'a f'i ɲɛna sɔgɔmada in na n'an bɔra yen an bɛ taa Sikaso Tirangili Balafɔ n'o ye Balani tɔgɔla don ye ale baaraw bɛ kun cɛ sini ni Ala sɔnna ma ni jɔnjɔndenw ye nka barosigiw kɛra a la min ye ka se ka seko ni dɔnko Sikaso yɛrɛ bɛ se ka dɔn cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikasokaw yɛrɛ tun ye layidu minnu ta k'olu dɔw timɛ maa min bɛ yen sa n'o tun bɛ barosigi yɛrɛ ko ɲɛmaaya la bi o ye minisiri ye k'an ka danbew n'an ka maaya ka kɛ ni an ka kalanko ye ka se ka maliden kura sɔrɔ baabu ye taliko la an ka maa min bɛ kɛnɛ ka Sikaso Famara Berete an ka segin ka taa ale sɔrɔ yen Sikaso waatiba 2 bɛnna ɲɔgɔn ma an ka jamana seko ni dɔnko kɔnɔ bala ɲɛnajɛ baaraw bɛ sen na ka fara o kan an ka jamana tabiyaw tɔgɔla don ko journée nationale de patrimoine culturel o baaraw sigira sen kan an ka jamana seko ni dɔnko minisiriso fɛ ka fara Sikaso marabolo ɲɛmaaw kan ɲinan san kumakun bolila maaya ni danbe jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye sifinakaw ka kalan ni lamɔ ɲuman sabatili la ka maliden kura dilan gɔnɔ y'a fɔ cogo min na denmisɛnninw a y'a tulo majɔ nin ko in y'aw ka ko de ye n'aw ye maaya ni danbe faamuya aw ka ɲɛnamaya sabati a bɛ aw dɛmɛ kosɛbɛ nafa min ka bon ni nafa bɛɛ ye o de ye patrimoine ye patrimoine ale bɛ ye fɛn bɛɛ la ale y'an cogoya de c'est notre âme hali de ye patrimoine ye donc patrimoine ye fɛn bɛɛ de ye donc n'i ye patrimoine faamuya i bɛ maaya taabolo faamuya an b'an balimakɛ min bɛ an ka direction nationale baara ye patrimoine baara la an b'a fɔ samo sa a bɛ nin kɛnɛ in sigi pour que denmisɛnninw ka se k'an ka seko n'an tabiya n'an ka bɔkolow n'an ka tabiyaw n'an ka taasew faamuya donc kɛnɛ in y'o kɛnɛ de ye aw ka tulo majɔ kosɛbɛ pour que aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ n bɛ karamɔgɔw fo minnu bɛna kalan kɛ vraiment aw bɛɛ ka foli de don an nisɔndiyara an ye min ye kunun an bɛ Sikaso mara ɲɛmɔgɔw fo parce que an bɛ se k'a fɔ kunun ni bi Sikaso kɛra seko ni dɔnko faba ye Mali kɔnɔ ani farafinna Sikaso kalanfa mafalenw minnu bɛ jogo ni danbe kalanw dɔn kosɛbɛ fo ka taa se marabolo wɛrɛtaw ma olu ye ɲɛfɔli caman kɛ kalandenw ye an danbe ni maaya sinsinni sira fɛ yaasa kalandenw bɛ se ka kalan ɲuman ani mara ɲuman sɔrɔ ka siniɲɛsigi sabatilen dilan u ye lamɔ ladamu n'i ye kunun lajɛ ka bi lajɛ kelen tɛ kunun denmisɛnninw olu tun bɛ gasi sigi o bɛ mɔgɔya dɔn o bɛ saamɛ o bɛ fɛn caman ye k'a to yen nka bi denmisɛnw olu o bɛ fɛn caman kɛ o mako tɛ kuma na i n'o bɛ kuma i b'a ye o bɛ dan sago i yɛrɛ sigilen tɛ min ye o b'a k'i ɲɛna i n'a fɔ minfɛntaw o yɛrɛ bɛ mɔgɔ laya la a ka ca donc an kɔni bɛ ka hakilinaw ɲini k'a di an denw ma k'a di an dɔgɔw ma don nataw la o ka maaya minɛ cogo dɔn o ka mɔgɔya minɛ cogo dɔn o ka adamadenya minɛ cogo dɔn an ka tabiya donba in kalandenw bɔra kalanso caman kɔnɔ Sikaso yaasa ka taa ladilikanw ni barokanw lamɛn minnu yɛrɛ k'a fɔ k'u nisɔndiyara bawo u ye fɛn caman faamu danbe ani maaya cogo la mun bɛna u nafa kosɛbɛ u ka ɲɛnamaya baaraw n'u ka kalan siraw bɛɛ fɛ. Je me nomme Adjaratou Boli ka bɔ kalanyɔrɔ la min ye Alpha Ahamadu Sidibe an dala Sikaso waati in na an nana chambre de commerce la
ka na an ka minisiri kunbɛn minisiri min n'a bɔra Bamakɔ ka na ladilikanw d'an ma k'an k'an janto siraba sariyaw la ani jamana ka hakɛw an k'an janto a la jamana ka nafolo an k'an jija jamana ka hakɛ kana to anw fɛ an minnu ye kalandenw ye jamana bɛ ka nafolo de bɔ ka financer anw kunkɔrɔ walasa an ka se ka kalan kɛ ka ɲɛ an k'an janto o kalan ninnu na an ka se ka kɛ an seko damayira la k'an mansaw bonya minnu fana ye anw don kalan na walasa an ka se ka kɛ siniɲɛsigi ye don dɔ an ka se ka jamana bɔ bolo la. Ne tɔgɔ Mohamed Abdoulaye Tunkara ne bɛ bɔ lycée public kura la Sikaso. Bon ne kɔni ye min faamuya a la u ye min fɔ nin kuma in na kuma tɛ tɛmɛ nin kan quoi. Donc ne kɔni ne bɛ ekɔli jɔɲɔgɔnw wele an ka hakili to u ka kuma fɔta la an ka baara kɛ n'u ka kumakanw ye pour que an ka sini bɛ se ka ɲɛ an ka bi bɛ se ka ɲɛ et puis hali mɔgɔ min nana an kɔ fana olu fana bɛ se ka to taga sira ɲuman kelenw kan. Nom Halimatu Togola, Medresa Alpha Ahmed Sidibé, Sikaso. Bon an nana fɛngɛ min na communication in na diyara n ye an ye mɔgɔya taabolo faamu fana ani an y'an danbe dɔn an ka se ka an mansaw bonya ani an ka école maîtres bonya an ka nakun dɔ kalanyɔrɔ la an mana kulonkɛ kama an y'o bɛɛ faamuya fana. Ayiwa farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ fala ye n'ala sɔnna a ma min ye denmisɛnninw ye olu kun jouera u ni Guinée Bissau o banna 1-1 na o waati kelen fana na sa a yira k'a fɔ ko min ye Senegali ye ale fana tun bɛ ka jouer ale fana ta kɛra 1-1 ye farikolo ɲɛnajɛ in yɛrɛ Mali Guinée Bissau banna 1-1 na min ye farikolo ɲɛnajɛ filanan min fana tun bɛ o ko hukumu kɔnɔna na fana o fana o banna 1 o fana banna 1-2 la an b'a yira sa fala ye k'a fɔ ko ni ala sɔnna a ma Mali ka jɛkulu kɔnɔna na n'o ye groupe A kɔnɔna ye Wɛnsɛn Kulubali la sini lansara waati Mali ni Gami bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fala ye ni min sera o bɛ taa demi-finale la dɛ o waati kelen fana na min ye Mali ni Gami bɛ jouer Mamadu Konate la min ye Wɛnsɛn Kulubali la o lansara kelen Guinée Bissau ni Libéria bɛ jouer nka Libéria kɔni éliminé no ka ban donc Mali Gambie 2-2 o 1-1 o Mali kɔni o b'an taali gɛlɛya nka ni min ye se sɔrɔ o y'o taale demi-finale la sabula a yira k'a fɔ ko min ye Libéria ye ale kɔni senbɔlen no tulon na pewu fan dɔ in fana fɛ sa a yira k'a fɔ ko min ye groupe Sénégal ka groupe kɔnɔna na Sénégali ale fana ka ndolatiw olu bɛɛ lajɛlen fana kun cɛra sabula a yira k'a fɔ sa ko Sénégali kɔni ale ni Sierra Leone o ma nɔgɔ yɛrɛ fala ye k'o kɛra 1-1 ye min ye Mauritanie ni Sierra Leone o banna 2-1 na Sénégal ale ni Guinée de tun bɛ ɲɔgɔn na o kɛra 1-1 ye olu fana ka don laban ma taa sa kari nata in o programme an na tila k'o di maaw olu tulo ka bɛ se k'o faamuya cogo di sabula min ye olu ka groupe fana kɔnɔna na a gɛlɛyalen don kosɛbɛ nin waati ale la Irisilakaw fɛ yen kɔkan kibaruyaw na sira la u ka fanga ka kuma lasela ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ukraine kɔni jamana bɛ ka waleya minnu kɛ nin waati laban ninnu na fala ye k'o ye a ka nimakara labanw ye sabula fɛɛrɛ ni baara min sigilen don olu bolo bi olu tɛ fɛ cogoya si la maa ka taa fɔ k'i bɛ don ko la min bɛna na ni ko wɛrɛ ye ka bɔ nin ko in kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni sigi ka fɔ ko kuma min kan ka taa kɛ Turkikaw fɛ yen u y'a yira sa ko Irisi kɔni seko ni damayira bɛɛ kɛ Irisi bɛ min nɔfɛ dɔrɔn ale ma ban fiyewu ko ale tɛ taa u jaabi dɛ nka u bɛ min fɔ o de tɛ ale taabolo ye sabula ale bolo min ye kɛlɛ in yɛrɛ kunbajubaju ye min ye o ka furakɛ ka ban pewu bɛɛ lajɛlen ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ n'o y'a sɔrɔ Irisiw kɔni sɔnnen don a ma sa k'a fɔ k'u bɛ se ka taa sigi ka fɔ kɛnɛ kan min ye Ukrainekaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko labɛn kurakura bɛ ka kɛ olu bolo ko Trump ye min fɔ k'olu b'a fɛ ko a ka taa o sira fɛ yaasa min ye hakilisigi bɛ se ka na cogo min na walasa ko u b'a ɲini Trump yɛrɛ fɛ halisa a ka kuma Irisilakaw fɛ yaasa nin waleya minnu filɛ nin u bolo nin olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min nansaralakaw olu caman y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Irisi yɛrɛ ni min bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Ukraine ye fala ye ko sigi bɛ ka gɛlɛya ye min ye Ukraine yɛrɛ dɛmɛli k'a bɛ ka gɛlɛya u bolo sɔrɔdasi minnu bɛ bi se bɛrɛ tɛ u ye olu yɛrɛ bolo sa sigi ka fɔ o ka taa kɛ sabula ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na min ye maa mafalen caman ye olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ sigi ka fɔ o dɔrɔn de bɛ se ka kɛ nin ko in fura ye nin waati in na kɛlɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Palestine ni Israel ka kɛlɛ hukumu kɔnɔna fala ye Gazakaw y'a yira sa k'a fɔ ko fiɲɛbɔda bɛ ka sɔrɔ
bɛnkan min fɔra sa ko kɔni bɛ ka sigi sen kan min ye sɔrɔsilakaw ye olu yɛrɛ bɛ k'o yira ko gosiliw kɔni bɛ ka dɔgɔya nin waati in na maa minnu caman kun bɛ yen n'olu kun donna ka t'u dogo yɔrɔ la olu bɛ se ka bɔ cogo min na ko fɛɛrɛ bɛ ka sigi sen kan gazakaw olu fɛ yen min ye maa fɔlɔw ye olu kɔni sera k'u kun bɔ nin waati laban ninnu na palestine sa min ye mahmud abbas ye ale y'a yira sa ko jamana ninnu kɔni bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan gaza ale ni cisjordani ka se ka kɛ jamanaba kelen siɲɛ kelen min faaba bɛ se ka kɛ jerusalem ale ye prix nobel de la paix fala ye donald trump tun bɛ ka min nɔfɛ a ma d'a ma dɛ a dira venezuelakaw ka fanga ŋwara daba ma n'o ye maria corina makobo ye u ye a di ale de ma sabula k'a kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ bi yaasa min ye venezuela démocratie bɛ se ka sinsin cogo min fanga damatɛmɛ fanga min bɛ yen k'o bɛ se ka ban cogo min sudankaw fɛ min ye duguden 50 olu de kɔni fatura octobre kalo daminɛ ani sisan cɛ u ka dugu bɛ yen n'o ye elfasher ye a yira sa k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye baɲumankɛ tɔnw ye n'olu sigilen don diɲɛ seleke naani tɔgɔ la u ko ko nin ko in gɛlɛyara dɛ dɔgɔtɔrɔso dɔ bɛ nin kalo tile 8 maa 12 o de fara o kɔnɔna na filipinikaw fɛ dugukolo ale yɛrɛyɛrɛla ye dugukolo yɛrɛyɛrɛ min senfɛ sa olu kɔni bɛ ka dɛmɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa u bɛ se ka bɔ dugu kɔnɔ na cogo min na sabula a ye degun ta ka s'u ka jamana ale worodugu yanfan ma perukaw fɛ olu ka jamanakuntigi n'o ye muso ye fala ye u y'o gɛn ka bɔ yen min ye u ka wasabulon ye sa a y'a yira sa k'a fɔ ko jamana bɛ ka taa sira min fɛ basigibaliya min b'u fɛ yen ale ni lakanabaliya ko o y'a to sa min ye muso in ye kɔni u y'a gɛn sabula ale bɛ ka mun kɛ o ni jamana taabolo tɛ taa ɲɔgɔn fɛ république démocratique du congo n'o ye rdc félix tshisekedi ale bɛ k'a ɲini uranda jamanakuntigi fɛ n'o ye paul kagame k'a ka se ka kɛlɛ jɔ cogo min na rdc ale fan dɔw fɛ yaasa u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na bruxelles ka sigi ka fɔ kɛ ko in bɛ se ka ban cogo min na senegal dakar ɲɛmaw olu y'a yira sa k'a fɔ ka jamana kɔnɔna na fala ye bɔlɔn tan bɛ yen faransi mɔgɔw kun tɔgɔ b'o la u y'olu tɔgɔ b'u la k'a kɛ u yɛrɛ ka jamanadenw tɔgɔ ye fasoden minnu bɛ yen n'u ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ senegali ye u ye faransi tɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ o la k'a kɛ o ye sini maaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ye jamana 15 n'olu ye nanzaralakaw ka jamanaw ye occident n'o ye union européenne jamanaw ye k'olu minnu bɛ baara kɛ u fɛ yen kɛlɛkɛminɛnko la k'u y'olu tɔgɔ bila sɛbɛnfinman ka fala ye k'u tɛna jɛn'a ye tuguni olu ka jɛ ka baara kɛ sabula ko ŋaniya mun b'u la ko a man ɲi sini yɛrɛ ko a bɛna n'a ka da tugu ɲɛ jago ko ta na sira fɛ a n'u tɛna jɛ ka baara kɛ tuguni ayitikaw fɛ yen denmisɛnninw camanba de bɛ bi fala ye minnu bɛ ka dɛmɛ ɲini a selen don denmisɛnnin 3 ani buruburu 3 ma min bɛ bi ni unicef yɛrɛ bɛ ka dɛmɛ ɲini olu ye u bɛ se ka bɔ degun ninnu olu kɔnɔna na cogo min na nin bɛ dan sigi su in na kibaruya telimanw na mun dira ma fala keyita ne yɛrɛ fɛ n b'a fɔ sa ala ka dugu ɲuman jɛ ala ka fajiri k'an garisɛgɛ a k'an bɛn sini. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali.